Ko ni mɔgɔ min ye kuma jugu fɔ la ma k'Ala nani, k'u ko jumadon mɔgɔw ka bɔ, kunun kumana nin na. Donc n bɛ min fɔ dɔrɔn, silamɛw k'u janto yɛrɛ la jamana in kɔnɔ. Silamɛw, n bɛ min fara kunun ta kan, silamɛya ye de ɛwa hikima ko de ye, basigi de don, sabati de don, hakili ko de ye silamɛya ye. Silamɛya tɛ girin girinni ni tiɲɛli ye koyi. Kuranna ye ko bɛɛ ban, hadisa ye ko de bɛɛ ban. Silama hakɛ hakɛ ko ko n'a y'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, i b'i ka hakɛ ɲini cogo min, i b'a ɲɛnabɔ cogo min, kuranna tilala o bɛɛ la, ciden ka hadisa salen tilala o bɛɛ la. Mɔgɔ si kana jɔ ciden ka yamarukan ninnu na. Ciden ye bilasirali min kɛ, a ye hakɛ ɲini sugu minnu fɔ, mɔgɔ si kana jɔ olu la. N'i y'a ye silamɛw bɛ kasara sɔrɔ dɔrɔn, an jɔra ciden ka bilasirali ninnu de la, an jɔra ciden ka sariya ninnu de la. Ni an jɔra olu la dɔrɔn, an bɛ min kɛ, fɛn tɛ ɲɛnabɔ an bolo. An ye Ala sɔsɔ, an ye Ala kota. Ni Ala ma fara an kan, a bɛ k'an ma balawu wɛrɛ, parce que mɔgɔ si tɛ Ala sɔsɔ ka ciden sɔsɔ n'a bɛ ɲɛ i bolo. Silamɛw k'u janto o la. Basigi de don, hakilisigi de don. Hakɛw bɛ ɲini cogo min, silamɛya y'a bɛɛ ban. Ciden yɛrɛ tile la, a nanina o ciden yɛrɛ tile a lanina, mɔgɔw ye tulonkɛ kɛ n'a ye. U b'a fɔ a ma dabalikɛla de ye, u b'a fɔ a ma i ye kɔrɔtɛkɛla de ye, u b'a fɔ a ma i ye kɔnɔnafilina de ye, u b'a fɔ a ma i ye fatɔ de ye. Ka ciden sujuli ten to alikaba kɔrɔ, k'o taara ɲaamɛ kɔfɛla ta ka bura kan. Sɛbɛw tun b'a dɔn i bɔra ka marasi kɛ wa. O y'a sɔrɔ fanga t'u la. Ciden ma sɛba si ɲamari ka musiriki faga tɛ, u bɛ ka bɔ tɛ, i bɛ ka mankan ci tɛ, parce que se t'u ye, dabali t'u ye. Fasibiri sabaran jamila, a wagati bɛɛ ciden, Ala yɛrɛ b'a fɔ ciden ye sabali, sabali, sabali cogo ɲuman. Ciden yɛrɛ nani n'a tile la. Ninnu tɛ ko kuraw ye o, ninnu tɛ ko kuraw ye. Nabi ɲumanw tɔɔrɔla ciden ye, nabi dɔgɔra ciden ye, nabi ɲumanw dɔ faga yɛrɛ, i ye nabi ɲumanw dɔ gɛn, ka nabi ɲumanw dɔgɔya, k'Ala dɔgɔya. E n ko ma k'Ala ye yɛrɛ mun fɔ? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu allaha adwa bighayri ilmi. Makka ko musiriku tun bɛ Ala nani ye, fo Ala ko muminuw ma ko musiriki ninnu, a kan'u ka boliw nani dɛ, n'u bɛ Ala nani fɛn dɔnbaliya kan. N'u ka boliw nanini de bɛ kɛ sababu n'u bɛ Ala nani, a y'u ka boliw nani n'u to ye. Ninnu tɛ ko kura ye, silamɛw k'o faamu. Ninnu tun bɛ ka kɔrɔ, silamɛya y'u jɛrɛ cogo min, a fana ka taa o cogo la. Ni nin ko sugu kɛra, faamaw b'aw la, ɲɛmaaw b'aw la, olu m'a fɔ an tɛ foyi ɲɛnabɔ a la, a ye bɔ an kɔrɔ. U m'o fɔ. U ko an bɛ baara la, ni fɛn o fɛn kan ka k'a la, an b'a minɛ, an b'an seko bɛɛ kɛ. Nin tɛ to yan, an bɛ dimina, an bɛ dusu kasira. Ni nin ko sugu kɛra, aw silamɛw, ɲɛmaaw b'aw la, ɲɛmaaw de bɛ sigi. An y'a fɔ cogo min, n'u bɛ taa faama sɛgɛrɛ de, u bɛ taa faama sɛgɛrɛ ka nin ko ɲɛfɔ a ye. A filɛ, parce que ni mɔgɔ min ye nin ko sugu kɛ, an ta ye min ye, i bɛ a ta ka lase de minnu n ka se ban kan, minnu ye faamaw ye, u bɛ se k'a minɛ ni n kan ka bɔla kan, ni fagali de ka kan, ni min ka kan, n'u bɛ se ka k'a la. Anw ta ye k'a fɔ olu de, u k'a ɲini ou bien ni an bɛ se k'a sɔrɔ, an b'a minɛ ka taa d'u ma. Filɛ, olu bɛ min k'a la, u b'a k'a la sariya la. O de ye silamɛya taabolo ye, o de y'a ɲɛnabɔ cogo ye. Ani silamɛw k'a dɔn, jamana kɔnɔ jugu de bɛ nin jamana in na. An bɛ wagati min na, fi dakhil wal kharij, jamana in kɔnɔna ni jamana in kɛnɛmala, jugu de bɛ nin jamana in na. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi jama fara ɲɔgɔn kan sugu dɔ la jamana in kɔnɔ. An bɛ wagati min na sisan, Ala ye faama minnu d'a ma, alihamudulila, u y'u kun don koba minnu kɔrɔ jamana kɔnɔ, a tun tɛ bila mɔgɔ hakili la. Ninnu y'u kun don ko minnu kɔrɔ jamana in kɔnɔ, ko mɔgɔ bɛ se ka kun don a kɔrɔ. Ninnu nalen i ye kojuguw dɔ bali ka dan sigi kojuguw la, ayiwa, ka balawu dɔn ani fitinaw dɔn ni kasaraw dɔn, ka fɛn dɔ ɲa u la, ka fɛn dɔ b'u la. A tun tɛ bila mɔgɔw ka hakili la ko mɔgɔ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ olu la. Alihamdulilayi, fagaliba min tun bɛ nin jamana in kɔnɔ, dɔ bɔ a la ou bien dɔ ma bɔ a la, caman bɔra a la. U ye nɛɛmaba de jamana kɔnɔ, ani u ye taasiraw ni kɛwalew dɔw b'a kɛ k'olu kɛ ka ɲɛ sɔrɔ olu la. Donc nin donnen kɔfɛ, an k'a dɔn jugu bɛ jamana la, kɛnɛmana ni kɔfɛla bɛɛ bɛ sigi ka occasion dɔ de makɔnɔ ka na jamana in ma. N bɛ dɔ yɔrɔ sɔrɔ cogo min, a juguw bɛ jamana in kɔnɔ, a juguw b'a kɔfɛ, u bɛ occasion ɲini de la. Balawu bɛ se ka wuli ni jamana kɔnɔ cogo min, mankan bɛ se ka wuli ni jamana kɔnɔ cogo min, an bɛ don cogo sɔrɔ cogo min. Mɔgɔw k'a dɔn ko mɔgɔw sigilen don ka jamana makɔnɔ n'o ye dɛ. Silamɛw ka nin dɔn, jamana ka mɔgɔw ka nin dɔn, nin ka bɛɛ ka hakili la, an k'an janto an yɛrɛ la. Fi dakhil wal khariji, jugu de b'an na, parce que jama fana, ni e y'a fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔ sugu bɛɛ b'a kɔnɔ, mɔgɔ sugu bɛɛ de b'a kɔnɔ. Donc o la, an ka to faamaw kɔ, an k'a ɲini ni hakilisigi ni basigi ye. E mɔgɔ kelen nin cogo la, n'o o kɛra ka jamana bɛ nɔɔni, dɔw bɛ se ka nin sara yɛrɛ. A jugu dɔ bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ, a jugu dɔ bɛ se ka sɔrɔ jamana kɛnɛmana la, ka nin mɔgɔ sugu sara yɛrɛ pour ka nin ko sugu kɛ, fitina ni mankan ka wuli, u ka don. O bɛɛ bɛ ko in na dɛ. Mɔgɔw k'u janto yɛrɛ la. Ni faamaw kɔni n'u ye kuma mun fɔ silamɛw ye, silamɛw ka faamaw lamɛn, u k'a ɲɛɲini, ji ɲama jɔlen da k'a sɛgɛsɛgɛ, k'a sɛgɛsɛgɛ, ani mɔgɔ minnu don, u bɛ ko bɔra yɔrɔ min, laɲini minnu bɛ kow na, an k'a kɛ ni hakili ni basigi ye. Mɔgɔ kana a dusu bila kuranna ɲɛ, mɔgɔ kana dusu bila ciden ka hadisaw ɲɛ dɛ. An dusura cogo cogo, an dusurara cogo cogo, an ka to kuranna kɔfɛ. An dusurara cogo o cogo, an ka to ciden ka hadisaw kɔfɛ. Ciden yɛrɛ tile la, a nanina sɛbɛw tile la, ciden nanina, u y'a jɛrɛ cogo di? U y'an ta in de kɛ, an b'a kɛ ka ɲɔgɔn wele ka taa minɛ, u y'o de kɛ wa? Hali n ye musow mɛn sitiw la, bɛɛ ka bɔ, an kan ka tobili ko joona, cɛ ni muso yɛrɛ ka ɲagami ɲɔgɔn na kare kɔnɔ. Hɛrɛ b'o la wa? Hɛrɛ yɛrɛ b'o la fɔlɔ? Wali cɛ dama ni walimuso dama to ɲɔgɔn kan, dɔw bɛ dangali la, dɔw bɛ nanini la, ka taa jamana cɔrɔ kan sagi ka don dingɛ kɔnɔ. Parce que ni mɔgɔ bɔra, mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la. Dɔw b'u ta kɛ nanini de, dɔw b'u ta kɛ dangali de. Nin bɛɛ ye de ka kasara ni fitina ni balawu de lase jamana ma. Donc ne bɛ min fɔ silamɛw le, silamɛw ka hakili sɔrɔ, an ka taa ni hakili ye, an kana dusu bila kuranna ɲɛ, an kana an ka dusu bila ciden ka hadisaw ɲɛ. Donc an kana ka dusu bila an ka faamaw minnu b'an kun na. An bɛ Ala deli, Ala k'u sabati, parce que ninnu filɛ taabolo min na, mɔgɔ o mɔgɔ ye jamana in jugu ye ni diinɛ jugu de, ninnu ka taabolo man d'a si ye, u ka taabolo man di mɔgɔ si ye. U bɛ fɛɛrɛw tigɛli ni dabaliw tigɛli de la ni mankan bɛ wuli cogo min, minnu b'an kun na, ni olu fana bɛ se ka bɔ yen cogo min. Ala k'an kisi k'an tanko ma dɛ. Silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi, silamɛw k'u janto u yɛrɛ la, u ka kow ɲinini basigi ni hakili ye ani silamɛya cogoya ɲuman. An kɔni bɛ bilasirali min fɔ, o ye nin de: Ala k'o faamu di silamɛw ma, Ala k'an ka faamaw dɛmɛ. Nin setanɛ mɔgɔ min filɛ nin ye, Ala k'a ka balawu bi a kan ye. Mais kafiriw bɛ dɛsɛ. O kafiriw de ka laɲini ye, juguw de ka laɲini ye nin ye, mais u tɛ se nin diinɛ la. Ni Ala sɔnna fana, jamanadenw n'a y'a ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka to kuranna kɔ, ka to sunna kɔ, ni Ala sɔnna, ninnu na ɲɔgɔnna tɛ se aw ma dɛ. Mais n'a y'aw dusu bila kuranna ɲɛ, a ye dusu bila hadisaw ɲɛ, a ma ɲi dɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma, Ala k'u ka ɛwa baara jugu ani u ka ŋaniya jugu sago yɛrɛ ma. Ala ka jamana kisi nin ka fitina ma. Nin ye fitina min kun bɔ jamana in kɔnɔ, Ala ka jamana in tanga ka bɔ a ka fitina ma, ka jamana in ɲuman bɔ a la, ka tɛmɛ ni cogo ɲuman ni hakilina ɲuman ye jamana in kan, n'a tɛ kɛ balawu ye silamɛw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Hali n'an man janto yɔrɔ la, u bɛɛ bɛ na o, hali silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Segu Salu Fawjari Fawjari delila k'o ɲɔgɔnna de fɔ. Ciden ewa dɛsɛli min kɛra Faransi ni Dandamaraki ninnu, a ko silamɛw ko janto yɔrɔ la dɛ. A ko juguw de ka laɲini ninnu ye, musiriw ka laɲini ye nin ninnu na ɲɔgɔnna ka silamɛw sɔrɔ, aw yɛrɛ ka kow dɔ kɛ mun tɛ diinɛ kɔnɔ n'a fɔ wala minnu ko u ye silamɛ, aw ye u ye, a y'u ye u ye min kɛ, a y'u ye u ye min fɔ. A ko juguw ka laɲini o de u bɛ aw silamɛw yɛrɛ, a ka autorité, a ka militaire, a ka gendarme, n'aw aw bɛ ɲɔgɔn ɲɔni la, nin bɛ ka kafiriw yɛrɛ yan. Kafiriw bɛ nin ko sugu bɛ sogobɛ sogobɛ k'aw yɛrɛ de bila ɲɔgɔn na ka balo wuli ani ɲɔgɔn cɛ. Hali ni nin ko sugu wulila, an ka militaires n'an ka finitigiw ani population, a bɛ ɲɔgɔn ɲini la ka taa yan fɛ, a bɛ ɲɔgɔn ɲini ka na yan fɛ, o bɛ na ni hɛrɛ ye wa? Nin bɛɛ ye ka kafiriw sago de sɔrɔ jamana kan. Ala ka hakili ɲuman d'a ma, inshallah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.